C'est flou j'ai qui mérite belle. Ah, bon, tu sais ma chauffeur là. Je chauffeur tu sais na. Alors bon, où est Flo. Ah, tiens. Ah et ota ina na compétition quoi. Jongaina. Artiste ou toko fofo là. Artiste ou assistant de film. Ah Jongaina. Ah, non mais venez donc. Ah il te ça John Gaina. Ah, mais là tu vas gagner mais moi yoré. Juste pour te soulager. Là tu vas gagner nimne. Ango beto ene. Karamogo wezenga kuyi. Eko ka akumega yare diki karate la. Mais soudainement nana dalen fene soro. Iba don ne ma se ka ko famia kanya. Ne ake yele ko meche. Ma famia kanya quoi. Non, non connais Karamogo. Un maître documentaire mana. Ko fa nana so adanu dala. Oh, che, la pontiguen chipui. ni Karamogo bati yere di dasa do wa. Wa. Avenya anga chidro. La ga Para. Ouais. Che nati bulita sanga jeba. Ça. Flo amora. Wallahi billah amora. Ya go. Ah chita. Che mai Karamogo ga ke chugum na hina re be ga nimne ko. Ai anga je. Si join ni ke Karamogo la. Je. Kasuma ye ga le ga ma. Che, esi anti ta la ja. Ata fu. Ouais. Ani Karamogo mo ko sina tante ga. Ata bai. Ata fu. Wala. Parce que comme c'est la fois on est à sauver. Il m'a dit boire. Salam alaikum Karamogo. Salam alaikum. Karamogo kapsa. Karamogo mun yi so. Bora ko de kan. Ka boko sa fe gabi. Intara fura kala glanye karla girisa intara ko san Ai mais ai bien so da la donc da ko won yi no fe na. Flo. Ramala anu ba. also ni nagdelu no ne bo Christine, ça va? Sumogo bedi. Naku, ega wunde be ni sumogo bolude. Etsiga ni swil da blade. Eh Christine, no de fengo kanu e fem faga. O ma jufa wa. Na kuma na bonne nouvelle do de fiena. Ni anga ko nyeto la de 600. Ah ko nyeto wa. Ne 100 ans de que infirmière à kalana. Eh bien alhamdulillah clinique bado yen taire 100. Quand ku ga directeur. Mais si il a vie changer dans quelques minutes seulement. Quand il a vie changer. Il t'a changé pour le yann et journée. Parce qu'il n'y a bien la gueule pour les magasins et la vie changer. Et la vie m'a changé pour les pas pour que mon aurait changé. Aïe, et ma femme. Et vous avez fait drôle, vous avez fait une ron, n'aime sarata damne. Bon, vous avez la message qui est encore avec qui. Vous avez il a sur un kéré pour vous. Ni mobile ni moto sur Watimna. Il veut wolish. Che, il a comme un rédit tantiné pour qu'il s'y mouille quoi. J'allais attaquer mes enfants. Salam alaikum Ramo. Salam alaikum. Jawagana do. Awa. Mumi lade. Jawagana gato bisi. Okadi. Kunu nere mata fura karla wa. Bola yiri de sanfe gabi. Kabori sanfe gabi. Mbi to bina koko ka. Bonere taro ne far berebe kan dimi sana ala rechi. Même ça que tu vois Emmanuel wele. Mun ina ne santane ne ba infirmerie kalange. Sans rien be clinique badore la sang. Ha? E ga blogin botan. Ka glegi bo. On a analyse docteur. Oh ya ho.
Don. Karamɔgɔ ni gɛlɛyara dɛ. Wallahi Allah ne yɛrɛ t'a dɔn fɛn fɛn de a y'a to kan Ida. kan da wa Karamɔgɔ ni kɔni jiko bana nin ɲɛna pewu sɔn dɔrɔn joli bɛ na san'a bɛ se nun ma. Karamɔgɔ ni gɛlɛyara dɛ. Non karamɔgɔ ni gɛlɛyara dɛ. o yɔrɔ yɛrɛ de don I mada. O don galakan jiginna ka na sen de la karamɔgɔ. ko jumɛn Galakan jigin bɛ fo sen de la. sen i b'a fɔ taa galaka se sen na cɛ sɛbɛkan fɔ sa Karamɔgɔ no c'est grave. C'est grave même. grave ye mun ye Kɛri yɛrɛ ye lakɔda fo kama mun na sa. jɔn kɛri Karamɔgɔ i b'a dɔn nin kɔfɛ ne ye tile 3 bɔlɔ bɔ ne la dɛ. ko jumɛn ko jɔn ka tile e ko ne ɲɛ bɛ taa min de Joli bɛ ka na ɲɛ in fɛ ji kɔni ji tɛ bɔ nin fɛ fiyewu. joli wa Joli bɛ bɔ nin fɛ ka na nun de la. Ayi karamɔgɔ ma se fili la se. la ilaha illallah Ida kana jama jɔ na Ida nka solution bɛ n bolo. N ma na ni n ka minɛnw ba ye mɛ n'i sera so n bɛ na ni furamugu dɔ ye sirop dɔ ye sin na n'i y'o min lala i na tile 4 balo nin kɔfɛ mɛ san'o cɛ i dɔn san'o cɛ i k'i jilaja dɛ i kana taa ka sɔn ka kirisi kɔma ɲɛnabɔ dɛ. ko jɔn kirisi hakɛ to i k'i ju ta ka taga bɔ e b'a kuma mɛn karamɔgɔ n'i y'a hakɛ to i k'i ju ta ka taga bɔ n fɛ i bɛ k'a fɔ ko n bɛ saya dilan kɛ i b'a la ko ka kirisi nin ko ɲɛnabɔ ayi n bɛna ni siro ye ne bɛna nin sira ye cogo di e b'a fɔ ko e ye infirmière kalan kɛ wa aw kɛ est ce que mɔgɔw kan ka sa ten i ko ko n kɛla ka jiginna n sen na mɛ n kɛla ka ta ka bɔ n sen na i ka na n'a y'a nɔ la kɛ e tɛ se k'o kɛ a fɔ n'an taara kiliniki de la sa. a f'u ka na n ta awɔ mɛ kirisi ko ɲɛnabɔ ba n bɛ taga mɔgɔw nɔfɛ ka na kirisi ko in o de ka gɛlɛn ma. n tɛ kirisi ko ɲɛnabɔ n bɛ mesi ko de ɲɛnabɔ ba taara di kɛla ka bɛ n sen na cogo di Flagavi Vara Dili Nawana ne bɛ sa dɛ Dili kamu akhirnya tunggu nah karamɔgɔ i b'an wele dɛ. awɔ a y'o sigi voilà kamalen tɛ da la yen jɔn jigi de da la yen cɛ i kan fɛ k'a ma dɔrɔn i kan bila a ma dɔrɔn a bɛ na. Vara i kan bila a ma dɔrɔn a bɛ na. karamɔgɔ e bɛ kasi la mun na. a bɛ kasi sa. karamɔgɔ mun bɛ karamɔgɔ la kan. a bɔra k'an wele sisan a ye lamɛnba fɔ ye sisan yɔrɔ ne y'o tɔɔrɔ de cɛ tɛ ne dun y'o tɔɔrɔ de a bɛ yafa ma ala ne dɔgɔtɛri ko ne den tile 3 dɔrɔn de diɲɛ bolo sa tile 3 tile 3 cogo di karamɔgɔ. ko n bɛ sa kɛ ayi karamɔgɔ. docteur suguya jumɛn. terikɛ in ale k'ale ye san 15 de kɛ infirmière la ale nana sisan ko n kɛla ka jiginna n sen na ko n ɲɛ sa ko sɔnni ko joli bɛ b'o la awɔ bana a ko tɔgɔ ye ko karamɔgɔ a bɛ se ka kɛ a ka kuma tɛ tiɲɛ ye mais ale ko tile 3 nin daminɛ bi de yan. ko ne biɲɛ bɛ n kamakun na karamɔgɔ ko banna. o ye bin cogo jigi wɛrɛ la dɛ. ko ne bɔra yiri de sanfɛ ka tila ka bin koko sanfɛ ka sɔrɔ ka bin dugu kan
Abe ya fama ya. Mais solution, am se ka solution no ina sa. Solution wa. Ni solution me sa na e fa be sa. E de la solution sa la. C'est la diamant di join. Hein? Lui c'est mon ami. C'est ça. Dis-moi bon, voilà moi. Malheureusement pour la famille de Karamogo, mais heureusement pour nous, donc Karamogo kan taga. Mais du on a non, Karamogo tara. Donc comme vous la guerre varan n'était. Voilà, donc là tout faut amener. C'est ça. D'une part, Tiamo est en abusé. Hein? Tu le sais. Ame dili la bonne. Ame bo. Dili me bo. Flo. Ame yam sega yange. Wallahi na keta depuis Karamogo ma ya depuis amata folo Lui c'est un problème. Lui c'est un problème. Ame dala ta lebo. Voilà, dala ta lebo. Ale ka to dala ka freli ke. Voilà. Espace télé. C'est ça. Ah, mon gars, on joue pas. Ni ngo me kumi masa bilay beti yere laje. Ama na so do ngona ya. Bilay na fara ko tiga ni duna ne di. Ah, jama nyana bo folo. Ame be aka ni bila kala mo wa du ko no lo sala la. O sa kuma se le sa ko le bo. Fo pigi ni pelunte bo. Ni ko abi wal sala. Abi wal sala. Ni duti go kuma fora. Chawo de ndega folo muso tere. Oh, o ita ko ire. O ita ko. Claro, ah. Ibolo wa kana ya kuma fora. Okay. Nyanganda yoro. Mune gara? Nyanganda nga bona. Aga bo. Awa nyanganda yoro. Bo. Akaisa, hein? Mais frère mané dala di. C'est ka ferega dala. C'est la frère dala. Ne dala ferega la. Ay mais la de dala ferega la. Même c'est la ni dogom so do frère ama on accepte quoi. Ne dala ferega. No do. Awo. Ah, era fala, e fala. Ne fela yiri. Ne beto ya. Comme Karamogo bina sa. Eni fara me do Karamogo du kono. So kon nay nay. Ne be ni ti ko o fara nga so comme o gune no ne ga so la ko ne bo o konna ke so kono nyega nga comme so kono nyega ti ne ga so la. On ne bo konna ke so kono nyega nga so la. O la kalo mona sa me do li sala Karamogo. E da fina ma ko rodi. Wallahi. Bon, dili wara munu. Ay me do li sala Karamogo. O te yesra lo. O te yesra lo. Som na ke watain. Som na ke watain. Al ni beta nyega na. Ibu wasara. Mu me sisa. Ame kile sama ko. Kile sama ko fa ame réunion kala ko. Ame réunion. Il faut rappeler. Abli kuna kan chawde ko. Voilà. Mu che. Voilà. Do ni majigi ba. Nte majigi. Anga blacklist ko. Anga blacklist ko. Anga blacklist. Danga diani do. Ko ne dili su wallahi. Bɛɛ dilen ne ma k'a bɔ yan fɛ ka na fɔ yan wari sara t'a la tugun ko sara banna ne bɛ sara min di karamɔgɔ ma o banna ne bɛ min di karamɔgɔ ma ni ne y'o fara ɲɔgɔn kan ne ko o bɛ kɛsu dɔ wuli yan koyi kɛsu wuli ka tɔli k'a la ko ni dili yɛrɛ a ko dili ka karamɔgɔkɛ ka baara bɛ ka ɲɛ cɛ somakɛ in bɛ kodɔn dɛ wallahi soma i t'a sɔrɔ dili ka somakɛ in de y'a tigɛ sigi nin kan parce que dili ko ni somakɛ y'a ɲɛnabɔ ko dɔ bɛ fara n ka jago kan mais ni dɔ bɔla nin yamara sara ninnu olu
mana so e am be kala ne kelen tai adane ga era da Itle jamo. Itle jamo. Jamo. Ibisa ka fara ka bonela. Ibisa ka fara ka bonela. Ne na kunte ku ye. O dongo ne ne be kala karamogo de ma ala mina kana ne wele kata iyere dine mo ko sobe. Ne karamogo ta ka karamogo bi doron akilna. Oh! Ede karamogo faga. Oh, ede karamogo faga. Karamogo faga. Am mogo mi me ka nyine karamogo faga le ko la ere do. Ne karamogo faga. Ai billahi e koni eni kaso la don dogotoroke bola karamogo sala dogotoroke bola sasa tala karamogo la ko kile sama doro karamogo be sa we karamogo ka ko bane wallahi we ai ko kite ba bala billahi beta ni kele ni wola kabala kana danne matli ka ma fa fura na program na malbi fa kana kashia ne kana kashia ne kan to min daga kiliya ka kana ga kiliya ngono ko ko jugu do kala ne ga woro la de no chamo karamogo sara sebere la chamo chamo mo ba do ko kere ko ta ko karamogo tete me kile sala ala ne mo sara kabala kana danne matli ka mara bugo na progo karamogo kage go wuli kata ga bonne ga woro la ni kita me ta ga bonne ga woro la de jo ne rabna karamogo le dugono wallahi ne dona dukono ne boto ni polisu ma bo iga fone do wallahi ni karamogo ya nyana ni ma karamogo bo do billahi ni karamogo ya be polisu wole no mati datugu iga tigenna do ala karamogo ala ala togo bilare itala abuga wati mina ala kutego wa mimi fiye ka gele ngon me billahi ali ka ya nali josan fama yamare wallahi ni ma fama yama karamogo bi abi ko to ko mina ala de bad na klo dona la ko ali temena wallahi bi datu way ma ima fako alima ko fabila alima ko fatila ni be fega alima ko koni jabo kana se ane wallahi ni se la ta alima ko to fo kasula billahi karamogo bi billahi chamo ga be chiri de bolata enne ambe dugile ma na fora ke be ne labla ko ba de na yi tay siga koy billahi ni karamogo bola ki sura bi datu ite wuli kata billahi na yi sura bi datu na fora ko karamogo era ne sama kana wele jani koma ga kote don la ila ma boge mini senyami ne kali makola ibatara dina kono la iko banjita ka na kana deni sura ndoro kile da manuma ke bi fere ko la billahi ni nana karamogo bi tatu wanera kon ba don ngoni ne karamogo ayre muna ka saraka ko billahi ko do be ni saraka ayre ma bo la te yana bo ne karamogo kele alima ko saraka ne gaina la jani koma ga kote don la ila ma boge mini senyami ne kali makola ibatara dina kono la iko banjita ka na kana deni sura ndoro kile da manuma ke bi fere ko la billahi ni nana karamogo bi tatu wanera kon ba don ngoni ne karamogo ayre muna ka saraka ko billahi ko do be ni saraka ayre ma bo la te yana bo ne karamogo kele alima ko saraka ne gaina la Christine, isi. Karamogo. Ashi. Awa. Muni kera. Christine.
gagné, ici gagné. Ok, wele wele. Ko jile jatigi ke tewa. Karamɔgɔ do ne nana a lajɛ y'a sɔrɔ a ma ɲɛ ne tɔgɔ ko b'a la. So ne yɛrɛ ko jɔrɔ la. Karamɔgɔ. Docteur nana. A filɛ nin ye. I da ka ɲɛ. Walahi. I da di sa. Karamɔgɔ mais yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn de bɛ Ah? k'i dimi? Ne yɔrɔ wa? Galaga. Dusukun. Ani sen. Ani sen. Ah. Ok, galaga fan jumɛn de don? Ya. I mɛ karamɔgɔ. Oi! Ah! Ah? C'est la douleur. O fɛn jumɛn ne tɛ faransi mɛn o. A bɛ i n'a fɔ dimi bɛ yan dɔɔnin quoi. Dimi? Awɔ. O k'a jiginna sen na de. Ayi, o bɛ taa sen na cogo di? Karamɔgɔ. Walayi ne galaga jiginna sen na. Ayi, o tɛ taa sen na. Ah. Awɔ, dimi dɔrɔn de b'i kan mais Ala ye ka ɲɛ den kɔ ni galaga yɛrɛ bɛ yen. a bɛ yen, a bɛ yen. A bɛ yen? Mais i disi in a bɛ i n'a fɔ i bɛ kɛlɛ kɛ. Ah? Ou bien i binna. Ne disi yan. Awɔ. A ka haramu depuis Ala ka ne da ne ma kɛlɛ kɛ fɔlɔ. Mais n'i ma kɛlɛ kɛ a bɛ sɔrɔ i binna quoi. Ne kɔni ka kuma ka ca. Ah, a bɛ se ka ko ye. Mais si. Ayi yan de don yanfa. A bɛɛ ye yanfa de ye o. Ah, Awɔ. mais O jigi dugu ma dɔɔni dɔ ma dɔ. mais dimi de b'a la quoi. Ah? Dimi de b'a la i bɛna lafiya. Ah. Sisan fura dɔw b'an bolo. An b'olu d'i ma i bɛ lafiya tile fila dɔrɔn. Ka lafiya wa? Fo n'o kɛra lahara ye. Lahara wa i tɛ lahara mun ka taa mun tɛ yen. Ɔ n nana e ka na n ko dɔ bɔra. Mais problème kelen b'aw la a kana docteur bɛɛ ka kuma lamɛn docteur ninnu dɔw bɛ yen nɔ. Seyiri fɛn bɛɛ tɛ se quoi. Ayi ne cɛ de o. Faamu quoi. Ayi foyi t'i la karamɔgɔ. I binna i ja tigɛra olu n'a ɲɔgɔnnaw kan. Dimi dɔrɔn de don. Puis n bɛ fura dɔw d'i ma 2 jours dɔrɔn i bɛ lafiya. Awɔ i bɛ lafiya walayi. Den o i ka ko ka fisa dɛ. E ko ne tɛ sa. I tɛ sa foyi. O kama ne ma ko kalo ko tile 3 ko ne bɛ sa o. Karamɔgɔ A bɛ ban? foyi t'i la. I tɛ sa foyi t'i sɔrɔ. Ah? N m'a f'i ye n ko docteur ɲɛnama don wa? Ah? Daga wuli merci koyi. Ne tɛ sa? Den sa ni I ka fura ninnu nɔfɛ. Awɔ. Sinon foyi tɛ yen nɔ. Foyi tɛ ne la. Merci daga wuli. Pereselen don. A pereseli tɛ e ko ne tɛ sa wa? Foyi t'i la. Karamɔgɔ i bɛna lafiya. Ah? I bɛna lafiya. Non. Karamɔgɔ mun kɛra? Awɔ i mi k'i tanu de i ye mɔgɔ ɲɛnama Karamɔgɔ i bɛ ye. k'i tigɛ da ne na. Awɔ dɔgɔtɔrɔ don. Ok. I yɔrɔ? Terimuso. Awɔ i terimuso tɛ yen sa. E terimuso b'a ne min don wa? E mun don? O tɛ yen. Ayi komi banabagatɔ wɛrɛw bɛ yen ko Awɔ i nana banabaatɔ min lajɛ i b'a to n'o tilala kɛ. N ye e lajɛ n bɛna taa furaw nɔfɛ. Awɔ a bɛ taa furaw nɔfɛ kɔfɛ sisan i b'o don e bɛ bana de furakɛ ne bɛ dabali de furakɛ. Awɔ Karamɔgɔ bɛ se o fana ne ma. bɛ s'o la dɛ e filɛ sisan nasi dɔ bɛ yen ne bɛ n'o d'e ma sisan i y'a faamu b'a la kalo 1 dɔrɔn dɔgɔtɔrɔ i bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔ Mali dɔgɔtɔrɔba de. Awɔ e b'a fɔ ko tile 2 dɔrɔn ne ka nin dimi bɛ ban wa a bɛ ban dɔgɔtɔrɔ Karamɔgɔ. N y'a wele a ka nin lajɛ n y'a wele. n bɛ ka tanu i m'a ko ko tɛ sa. Merci ala ka Ok banabagatɔ dɔw yɛrɛ bɛ n bolo. N bɛ taa. Mais i ye mun fɔ i bɛ hakili to i yɛrɛ la. Walayi oui. Ok n b'a wuli an bɛ ala ka lafiya kɛ k'a ban pewu. saya ma bɔ. Ayi non i tɛ sa. Alhamdulillah. Ok n taara. Awɔ Karamɔgɔ. E tɛ o ni wuli to saya i bolo de i kun ka fisa ni o de. E salen ka fisa ni e balolen ye karamɔgɔ. Karamɔgɔ n bɛ mɔgɔ wele ka na e lajɛ. Ayi a ka haramu i ma faamu i b'a dɔn dɔgɔtɔrɔmuso nin filɛ ni ne ka d'u ye k'u nɛgɛ o de ka di. K'u nɛgɛ. An ma wari d'a ma sa o dɔrɔn de don sinon walayi. Mun wari? Ko mama Mun wari e de y'a wele ko ne terimuso don. Awɔ yafa n ma. Christine fana kana n'o ko kɛ kɛlɛ ye sa. Christian I ma fɔlɔ nin. n tɛ sa. Ayiwa saya ma bɔ dɛ bali wuli an wolonwula o saya ma bɔ Edili a kafiri den ninnu saya ma bɔ.
Nah, ebe salah ni tu. Wallahi wati Christian buro ifle wallahi muso yere wallahi buro muso be buguntigin be bon na be sagoro be jobol ba be tan nusi wallahi aka haram wallahi Christian no Sina karamo ko sai kunya ku wasira ne kuma ga ngan nyuma ni ga juguma ne kwanta mun wati mun sisa ni woni tege juguma ke ibe sira ni sina mo ko no me nyuma nge afona anta ga juguma ke enjo kana tanga boru ka chane basi ni jarani tempo gambare ini ce ni jarani na iga doctor ga ni fa wallahi Christine come sai ma bo anti jume ngati asa ma pour il faut de faire ça kala ndo nga ya sabara ka di ma Christine utisana na yansa ega sogona no gole no gajo o te sa Christiano karamo ale yang ro ma sitia uli era fukune sara ka ba sisa aga come sai ma banga ina daran flare daran clair daran yere de no gole no gole no ka changer de anga tamba do blague do Cristiano la ma changer kana de faire la Cristiano dama penalty ye ka bo putain bakado oh la kafiri denunu kuma ka wula here